Timlay melatiga dun kibaru keneka bi araba e janvier kalo kile 10 ani konoton anga foli be aw bela jele kabini aw sigi bi kibara mamulu kada kulo ka bi ode ka fo ansongo ayra ka fo ko e lokojola do kon be ko e bingal wala do kon tara ka nyasi guruma aywa kibara mun sera mo kunya la wala ayra ka fo ko e janvier kalo kile 10 ani wulunbla konona la ansogo e fanfe ko ni lokojola do re ulu kon kumiga wo endeli men u kunyasi ansongo ka tumamna ulu kono kumbuga tagala ko majiku do kono na se uluma ko ka bingani wale do taganya soma aywa ni bingani wale ngoni kono na la ira ka fo ko logo jelo kono bulo la fembe la jele kono minalula bulo la nafulo ani telefone ko ulu kono minalula babagatu kono fe aywa ma ira ka fo ni kera wakati mina ni anga finitugu ire kun jansile kumbe eni yoro ko fole nunga akina jigina ma ira ko kabni wakati ja anga finitugu e bara do damne bara minu okun kono nu ube babagatu kono mine aywa o bara nu sena ko kuto ti ama ulu koni kumbuga barola ko ni wala koni kera ni yoro ina nga ami wakati mina ko bi ku finitugu kon be ni yoro ko fole na wala sa usiga ni babagati nu mina tugo ya mina wa auto menega we kibara wala mabulu ga dokluka ode ka fo kabala ni alere bamako kindo ayira ka fo ko baragela do kon be no ko babakati wala do taraga nya salema ni ale kon fatura o sefe aywa kibara musina mo kunya la wala ida ka fo ko juma do janvier kalo kleta ani nani kono nala ko marchi bam kera bamako aywa o sefe ko ni kera du do re kono kabala ni alere ki bamako ko ye du kono mo ko bela jele kon kumbora kata ni marchi ke heroina foka toto uga baragelay aywa wal tumamna ulu kon talaka ni baragelay kon toy ko bambagatu do kon nana fo ulu ko ka waliya te jugo taganya si uga baragelama aywa ko janu ko waliya nun ke folo wiye miye ni dugono mo nun kon bulo la fo yo ulu kon chien folo kasoro ka majugu wale do taganya si ni baragelay ma o waliya nun se fe ni baragelay kon fatura tumamna ni ma ko fole nun kon signa ka bo marchi ke rola ulu bora baragela ko iga fatuli kanama o yoro bela ko uye kuna foni kon di finituguma aywa ko finitugu kon sira ni yoro ko foni na ta jati minoke ka adon ni waliya in soro la tuga mina aywa ko ulu kon ye kibale o kon me wa we jati mino kon ke ngambe wakati mina ko bi ko sega sega lu kon be sena wala sa ni majugun kon be sega mina tugu aywa o temenega be kibara wala mambulu ga dokluka o diga fo Musa Jara aleni Amadou Lamine Diallo ko ulu koni welela kliblo honda aywa kibara mun sera mo konya la wala la fo ko tene do janvier kalo kleta ani wolobla kono la ko Musa Jara ni ale ra ku ye wasadi koro ye an jamana kono ale ni Amadou Lamine Diallo ni uba fo ma pap ayra la fo ko eni ma fla num bela jele koni be yere wolo debu mo kon fe aywa ko ulu koni welela kliblo konda aywa ko uba wole di konte ma tro do refe ko de ga fo ko bololo safela la kumaka do menuda o kumaka ni o kon mangate ka muda no e kumaka no obe mo dusulabo ko bla ko jugu konna aywa ko ni mafla minale ga bueno ko mafla wala fana minera yela wolo debu mo konna tuni ko kelen to ko Ibrahim Maika kele Adama Digwe ko ni ma ko fele nunu bela jele ko ni minela kuntele la ko o te do wore ga fo we kumaka do fo bololo safela la no be ma obla ko jugu kela ani fakali kuma do kono kumbuda kono ko ora to ni mako fele nun kono minera nga ami wakati mina ko sogoma dai na ila la fo mi Musa Jara ale ni Ibrahim Maika ko ulu kono bla la folo nga mi ma to flan nun kono an wonte fendo u ka bla la nga ni mi bora la anu do kulu kan do nata aywa kibara kuchela kibara wara mamulu ka do kulu ka ore ga fo coronavirus banakse kono kuna fonuka kunu janvier kalo kleta ani shigi kono la ko ma mun be no no ulu kono sega sega la coronavirus banakse okum kono la ko ma ba fla ale ni kele o ma ba fla ani kele na ida la fo ko ma mun be no ni banakse yerula ko o ye ma keme fla ale ni bishegini nani wa ko ma keme fla ani muga ani kono to ko ulu kene yara ida la fo ko coronavirus banabagato mun be no no ulu kono la jalen do kene ya sola ko be ma bi ulu bla ale ni woro kono bo wa o ma bi wolobla ni woro ko mata ani kelen honi be no ko ulu taka jugu ko sobere wa mamunu be no ni coronavirus banakse koni bula nu ulu koni be kala jeso ko ma ba saba ale ni kemeduru ni bisaba ani nani foko mi coronavirus banakse ko aban fiano wa ali bi do re be ga fara ma bana bakato koni ka ko kamini coronavirus banakse damne la lajini kam nu fora ko bela jele ko ke ko wa ko be ki yere koroshi jama yoro konna wa mi kashni ko bela jele ko odo ununa wala sa o siga kisi bana wa bali ma unini koni ku anga bi dum yoro ga dokluka oni chi ako